Foli aw ta ye cɛ ni muso denmisɛnninya ni mabakɔrɔ minnu bɛ k'an lamɛn yɔrɔ surun ani yɔrɔ jan nɛgɛ kanɲɛ 11 sanga 11 a y'o sɔrɔ an ka kumaso kɔnɔ an ka baaraw bɛɛ lajɛlen kalifalen don an ka ɲɛmaa Labuwa Jabate fɛn min ye nɛgɛw kɛrɛfɛ juru bɛ Ahmed Jakite bolo Seku Tarawele bɛ ka kunnafoniw lase aw ma aw bisimila an ka kɛnɛ kan ka bɛn bi sibiri ma da sera ma kunnafoni jɔsen la kumabaw la sibiri tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 5 waatiw tɛmɛnen fɛn min ye kasara belebele dɔ o bina anw ka jamana ka kɛrɛnkɛrɛnnena katikaw fɛ sɔrɔlasilakaw olu dagayɔrɔ min bɛ yen ayiwa maa jugu n'o ye jarawulikɛlaw ye olu kɔni ka bingani wale kɛla sababu ye ka se ka bingani ta k'an ka ministre de la défense et des anciens combattants sɛgɛrɛ n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye n'a kɛra général d'armée yɛrɛ an ka jamanakuntigi fɛ n baden hukumu kɔnɔna na an ka ministre de la défense kɔni ale ni tora a la o kɛla gɛlɛya ye miiri ani tasi ka ɲɛsin jamanaden ma caman ma n'u bɛ hami ni gɛlɛyaw kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na an ka jamanakuntigi n'o bɛ tali kɛ général d'armée Asimi Goyita la ale kɔni bɔra ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye ko in yɛrɛ kɛra kɛcogo min na ani laɲini min bɛ a ko kɔnɔna na ka da don o bɛɛ lajɛlen na ani ka tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin Sadio Kamara ma an ka jɛ ka général d'armée Asimi Goyita lamɛn n'ale de ye Mali jamanakuntigi ye tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen bila an ka ministre d'État ye n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye l'ale ni bɔnɛna mankan in fɛ ka ala deli ala ka dayɔrɔ sumaya ala ka fara silamɛ su kan général de corps d'armée Sadio Kamara bɛɛ b'a dɔn a ka faso kanu na a ka wuli ka jɔ la mɔgɔ min don a ye jamana kanu bi tɛ depuis an san 12 an bɛ ɲɔgɔn kan n b'a dɔn mɔgɔ min don a bɛ wuli ka jɔ kɛ jamana kanu b'a la ani jamana dɛmɛ b'a la o hukumu kɔnɔna aw de y'a wuli ka jɔ caman kɛ mun b'a to an ka armée an ka finitigilakaw u kana se ka ɲɛbɔ mɔgɔ wɛrɛ fɛ cogo min na mun b'a to an fana bɛ se k'an sago sɔrɔ k'an ka jamana lakana k'an ka jamana kisi ka taa donc o ye fɛn ye an kan k'o tasibila ka ye k'a fɔ général corps d'armée Sadio Kamara a sara Mali ko de la a sara Mali lakanani ko de la n'o ma dɔ fara an ka wuli ka jɔ kan an ka jamana kanu kan an ka jamana kisili kan o man ka fɛn bɔ an ka faso kanu na o man ka fɛn bɔ an ka wuli ka jɔ la sabula da kan ale n'a ɲɔgɔnna caman minnu ye bunana jatigɛ wale kɛlɛ kɔnɔna la n'a ma kɛlɛ se a dan na a bɛna fɔ k'an o janfa o de b'a to an b'a ɲini ninnu ka saya an b'a ɲini u ka kɛ dusu ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma mun b'a to jatigɛ wale mɔgɔw ka laɲini a kana se ka ɲɛ sɔrɔ Mali jamana kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ wulikajɔ caman bɛ sen an fɛ yɔrɔ min na bi bi in na k'a basigi la na gɛlɛya kun sera yɔrɔ o yɔrɔ ma an se k'a bɛɛ gɛlɛya kunbɛn finitigiw bɛ ka taa yɔrɔ caman na minɛnw bɛ ka layɛlɛn mun b'a to lakana a bɛ sabati cogo min na o tɛmɛnen kɔ n bɛ fɛ ka welekan bila jamanadenw ma o ye an y'a fɔ cogo min na an ye sira ta sigin tɛ sira mun na sabula da kan n'an bɛ fɛ ka sini ɲɛsigi bila an denw ye an kɔrɔw ye an balimaw ye a tɛ ɲɛ f'an ka nin kɛlɛ kɛ nin kɛlɛ hɔrɔnya kɛlɛ don nin kɛlɛ an ka nafasɔrɔ sira kɛlɛ don nin kɛlɛ mun b'a to an ka jamanadenw tɛ t'u yɛrɛ fili kɔgɔji la k'u bɛ taa u ka diɲɛlatigɛ ɲɛɲini o de y'a to ala ye nin k'anw garisɛgɛ an de bɛ nin kɛlɛ kɛ fo ka s'a dan na mun b'a to sini ma an ka jamanadenw fana bɛ se ka u disi gosi k'a fɔ k'u fɔra cɛbaw kɔ u fɔra musobaw kɔ donc n b'a ɲini jamanadenw fɛ jatigɛ wale kɛlɛ mun don ani siran tɛ bɛn i bɛ siran de bɔ dusukun na n b'a ɲini fɛ bɛɛ ka t'i ka baara la bɛɛ ka t'i haju la ni kana kɛ sababu ye ka maa si lasiran bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la ni tun y'an ka jamanakuntigi ka dantigɛlikanw ye n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye ka kɛɲɛ ni maa jugu ye bingani wale min ta ka ɲɛsin kati kan ma n'o kɛra sababu ye an ka ministre de la défense général d'armée Sadio Kamara ka se k'ale bɔnɛ a nin na n bɛ to hukumu kelen kɔnɔna na o de la an ka ministre min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ lakana ma n'o de ye ministre de la sécurité de la protection civile ye ale fana bɔra ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye o kɛla ministriw ka laadala ɲɔgɔn ye min n'o bɛ kɛ o tɛmɛnen kɔ ka se ka kunnafonidilaw ma ko in yɛrɛ kɛra cogo min na a bɛ lahalaya min na
ka da don olu bɛɛ lajɛlen na k'o walawala n'u yɛrɛ bɛna wulikajɔ min kɛ cogo min na ni ɲɔgɔn wɛrɛ kana se ka kɛ an ka jɛ ka le général Daouda Ali Mohamedine lamɛn n'ale de ye ministre de la sécurité de la protection civile ye. Mɔgɔ n'o de banna 25 avril tɛmɛnen halo ɲɛfɛ a kɛra civil ye a kɛra militaire ye ala ka yafu bɛɛ ma ala ka nɔgɔya kɛ banabagatɔw ye nka n ka hakilina bɛ ka taa ka ɲɛsin tɔɲɔgɔnkɛ ma n'o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ministre d'état ministre de la défense et des anciens combattants ale fana tora nin kɛlɛ in na k'a fɔ ala ka hinɛ a la ala k'a dayɔrɔ suma ala ka mɛn ka saraka bɔ a ye k'a fɔ a ka denbaya ye k'a fɔ ko nin ye min ye nin y'anw kungo de ye nin y'anw kungo de ye a sara jamana de ye nka n'ala na kɛra sɔnna min y'a sɔrɔ an tɛna sigi k'a lajɛ anw na kɛlɛ kɛ walasa k'a kunna wolo walasa k'a fɔ a tora min na a ma to ko gansan na lajɛ in kun ye mun ye ka an ka sécurité ko jateminɛ an ka jamana fan bɛɛ n'o situation sécuritaire ye jamana fan bɛɛ kan an kumana k'a daminɛ kɔrɔn fɛ fo tilebi fɛ fan bɛɛ nka kuma kunbaba kun dara ka kɛ min kɛra samedi tɛmɛnen le 25 avril aw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko an juguw ye an ka dugu wolonfila de gosi ɲɔgɔn fɛ mɛ n bɛ se ka min fɔ aw ye u tun bɛ min ɲini u m'a sɔrɔ u kɔni y'u kɔ don sange u y'u kɔ don ka taa ka su caman t'u kɔfɛ u y'u kɔ don ka taa ka marifa caman moto caman mobili caman t'u kɔfɛ nin yɔrɔ in na an bɛ foli kɛ an ka forces armées de sécurité n'an ka fini donnaw ye u ka cɛsiri de y'a to an jugu ninnu ma se ka u tun bɛ min nɔfɛ ka se k'o sɔrɔ an bɛ foli bila u ye ka foli fana bila an ka population ye an dɛmɛ kosɛbɛ ni kunnafoniw ye n b'a ɲini population fɛ halisa u kana sɛgɛn n'u ye fɛn o fɛn ye k'a m'u diya n'u ye fɛn o fɛn ye ko jɛlen tɛ u ka girin ka a ɲɛfɔ an ka finitigilakaw ye jamanakuntigi n'o ye chef suprême des armées ye a ye min b'a bolo k'a fɔ an ye a ko la a y'a fɔ an ye walasa taabolo kura ka se ka ta an ka nin kɛlɛ in na u tɛ sunɔgɔ an fana tɛ sunɔgɔ a ye n'a bɛ f'o ma ko orientation n'a ye ordre wɛrɛw di k'a fɔ an kan ka taa nin taabolo in de kan walasa Iti Daouda Ali Mohamedine n'ale de ye ministre de la sécurité de la protection civile ye to nin hukumu kelen kɔnɔna na o de la fɛn min ye procureur min bɛ yen Mali kɔnɔ n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ maajuguw ka koɲɛ ma olu kɔni ye kiiri dɔ dayɛlɛ ayiwa ka ɲɛsin ni waleya min kɛra ka se ka nɔminɛni kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma maa minnu y'a kɛwale kɛ ani maa minnu fana sen bɛ a la n'u jɛra ka jɛjugu kɛ ɲɔgɔn fɛ o de la fɛn min ye maa dɔw kɔni ye ka ban ayiwa tɛgɛ ɲɛsinnen bɛ olu ma k'a fɔ ko sɔmi kelen bɛ olu la minnu kɛra sababu ye ka se ka maajugu ninnu dɛmɛ u ka baara la ka kunnafoniw d'u ma wali kelen ka bila u yɛrɛ ɲɛma ka taa ayiwa yɔrɔ kofɔlen ninnu k'o yira u la cogo min na u yɛrɛ ka baara o tɔ bɛ se ka nɔgɔya u bolo o maa dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye Alasane Jalo la n'a bɛ wele ko Abedi ale kɔni yɛrɛ ale fa la jama fɛ k'a bɛ fɛn in don yɛrɛ ale tun ye finitigilaka ye nka min n'a gɛnna ka bɔ finitigilakaya la ka sababuya kɛ a yɛrɛ ka kɛwale jugu ani fɛn caman ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sergent Jakarija Sojo ale ye finitigilaka ye ale fana nɔ minɛnen bɛ ayiwa kiiritigilamaw fɛ ka kɛɲɛ ni nin ko in ye adjudant Musa Jane ale fana ye finitigilaka ye sɔmi kelen bɛ ale fana na ka nɔ minɛ kiiritigilamaw fɛ ka taa se adjudant chef Mamadu Keita ma ale fana ye finitigilaka ye siga kelen bɛ a fana na ka nɔ minɛ kiiritigilamɔgɔw fɛ fo ka taa se Soyiba Jara ma ale ye finitigilaka ye nka min bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la sɔmi de kɔni kɛra ninnu na ka fara Dr Umaru Mariko kan n'ale ye politikimɔgɔ ye an ka jamana kɔnɔna na yan nka n'a yɛrɛ kɛlen bɛ ka jamana bila ka t'i sigi kɔ kan nin waati in na ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni de kofɔra kiiritigilamɔgɔw fɛ k'a fɔ ayiwa sɛgɛsɛgɛliw bɛna dayɛlɛ ka ɲɛsin u ma ko sɔmi kelen bɛ u la k'a fɔ olu kɛlen bɛ sababu ye ka maajugu ninnu ka u ɲɛ minɛ cogo min na baara in kɛli bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na. La général d'armée Sadio Kamara ale ka suturaliw baara bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ka bɛn alamisa tɛmɛnen ma kɛla yɔrɔ min na o de ye génie militaire ye Bamakɔ yan
o kɛra sababu ye ka se ka maaw fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan sigiɲɔgɔnw teriw baarakɛɲɔgɔnw u yɛrɛ ka se ka bɔ ka caya ka taa tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin général d'armée Sadio Kamara ma ka sabu kɛ a sara fasoko de la a sara ka marifa to a bolo a sara ka jamana yɛrɛ jɔnjɔn k'o to a bolo o kɛnɛ in ɲɛmaya tun bɛ an ka jamanakuntigi yɛrɛ bolo n'o ye général d'armée Asimi Goïta ye ka fara jamana maaba caman kan ministres directeurs ani maaba wɛrɛw kɛnɛ kɔni kuncɛlen maa dɔw ye seereyaw kɛ an ye u bɛ min dɔn ayiwa général d'armée Sadio Kamara la ale min bɔnɛna ani na maajuguw fɛ baarakɛlaw la ani jamanaden wɛrɛw an ka jɛn k'olu ka seereyakanw lamɛn. Ministre ka saya ne ko mi kuma la mi kasi a dira la se haga bi wala ne t'a dɔn en personne mais a bara min kɛ b'a dɔn an fɛ Kulukoro place la an b'a dɔn ministre de la défense a bɛ baara min na jamana kɔnɔ an b'a dɔn wallahi an b'a dɔn ne y'a mɛn siso kɔnɔ don min ne ye clip n y'a mɛn ne hakili la sankulu b'a dɔn n ye n ka fenêtre dayɛlɛ ja o tɛ caman si b'a dɔn. Sadio ka saya kɔni vraiment ne yɛrɛ dɔrɔn tɛ a ye Mali bɛɛ de touché a ye Mali bɛɛ de touché an t'a dɔn an bɛna min yɛrɛ fɔ bilen yɛrɛ parce que Sadio tun bɛ jɔda min na transition in na Ala dɔrɔn de b'a dɔn. Ala dɔrɔn de b'a dɔn Sadio ka ko ti kɔnɔdimi ye ɲɛdimi de don ka ni san damadɔ in kɔnɔ a ye min kɛ premier ministre de la défense la maliyɛn bɛɛ de y'a ye et puis a ye kumakan min fɔ a b'i jɔ jamana in ye fo ka taa se a yɛrɛ ni min bɔ waati don min na ne ka hakilina na a y'o de fɛn bato. a dun y'an fana tɔɔrɔ dɛ a y'an cɛncɛn bɔlaw bɛɛ tɔɔrɔ dusukasa kɔni b'an kan dɛ ani kelen ma diya an ye fewu aw min don a tora jamana ko la kɔni Ala k'a dayɔrɔ suma ka yafa k'a ye ka fara silamɛ su kan. Minnu yɛrɛ barama k'an fɛ a dira bɛɛ de la walayi Ala ka hinɛ a la dɔrɔn ani silamɛdenw bɛɛ lajɛlen maliyɛnw k'u cɛsiri an ka wuli k'an jɔ an ka kɛ kelen an ka dugawu kɛ Sadio Ala ka hinɛ an na ani silamɛw ni mumunu bɛɛ lajɛlen. o foli k'a mɛn vraiment a ye sunɔgɔ gɛlɛya an bolo c'est jamana ka perdu ni ɲɔgɔn mɔgɔ ba la vraiment ni bɛɛ dafɛn ye quoi mais na saya nana a bɛ je bɛɛ kan mais mɔgɔ qualité dɔw bɛ n'olu sara olu de bɛ mɔgɔ dusukun kami i n'a fɔ ni mɔgɔ ba façon Sadio yɛrɛ tun t'a yɛrɛ ye bolo Sadio ye jamana de ta ye Sadio ye maliyɛn bɛɛ de ta ye o Sadio salen filɛ nin cogo min na n'a ma fɛn fara maliyɛnw ka cɛsiri kan nin man ka bɔ fɛn bɔ maliyɛnw ka cɛsiri la. tɔɔrɔ dɛ ne ma sunɔgɔ dusukasi ni hima a ye maliyɛn de bɛɛ degun a y'an degun kojugu walahi welekan b'an bolo an ka bɛɛ kɛ an bolo di ɲɔgɔn ma nin sen kolonɛli ninnu b'anw de ye koyi ti maa wɛrɛ ye dɛ maliyɛnw de tɔma an yɛrɛ ye maliyɛnw ye. ni tun ye maa dama olu ka seereyakaw ye ka ɲɛsin général d'armée Sadio Kamara o ye min dɔn a la ka se ka ɲɛfɔli kɛ o koɲɛw la halisa Sadio Kamara ale kɔni ka fatuli kɔni hukumu kɔnɔna na Mali yɛrɛ kɛrɛfɛ jamanaw olu bɛ wuli ka jɔw la ka se ka na tasibila kɛ ka ɲɛsin anw ma o de hukumu kɔnɔna na ka bɛn avril kalo in tile 30 ma jɛkulu belebele dɔ kɔni o bisimila an ka secrétaire général fɛ min bɛ présidence la n'o bɛ tali kɛ général Amara Kamara la kɛra ka bɛn alamisa tɛmɛnen ma avril kalo tile 30 san 2026 nakunfila kun tɛ olu la ka se ka na u ka tasibila ka na o kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Sadio Kamara ma Laginɛ jamana ale tɔgɔ la ka da ka Sadio Kamara maa kun don maa min n'a y'i jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ ayiwa fɛn min ye Mali yɛrɛ lakana ko bɛ se ka sabati cogo min na ani farafinna yɛrɛ lakana bɛ se ka sabati an ka jamanaw kɔnɔna na cogo min na fɔ ka taa se ayiwa fɛn caman ma kɛlɛkɛminɛnko ta fanfɛla la k'a jɔyɔrɔ kun bonyana o la kosɛbɛ ko maa bɛ se k'a fɔ a jɔyɔrɔ kɔni bonyana cogo min na Mali yɛrɛ ka kelenya ayiwa n'a ka yɛrɛya ani yɛrɛma hɔrɔnya o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogo min na nin bɛɛ de kɔni kɛra seereya kan ye Laginɛ maaw cidenw olu sera ka min sɔrɔ ka fɔ anw ka jamana maa ɲɛmaw ye Mamadi Dunbuya ale tɔgɔ la n'ale de ye Laginɛ jamanakuntigi ye o hukumu kelen kɔni kɔnɔna na fɛn min ye AES n'o bɛ tali kɛ cɛncɛnfuga jamana 3 kan olu fana cogoya la fɛn min ye Burukina minisiri min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛlɛ koɲɛw ma ka ministre de la défense n'o bɛ tali kɛ Célestin Sempore la ale fana bilala cɛncɛnfuga jamana 3 kɔni ɲɛ ka na foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka ɲɛsin an ka jamanakuntigi ma ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Sadio Kamara ma o dɔ kɔnɔna u y'a jira k'a fɔ nin kɛlɛ in a ɲɛdɔnnen don
wa Sadio ale tora jamana ko kɛlɛ de la an ka yɛrɛma hɔrɔnya ko kɛlɛ a tola o la maaw fɛ min ye maajugu ye ani u dɛmɛ ɲɔgɔn jɛkulu minnu jɛlen bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a fɔ an ka jamana ninnu fɔ u ka a bin nka minisiri in kɔni y'a jira k'a fɔ n'o ye Célestin Sampuru ye ko wulikajɔw na to sen na Sadio sara nka Sadio caman bɛ cɛncɛnbugu ka jamana 3 kɔnɔ wa u na wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati cogo min na Sadio ka laɲiniw tun ye min ye a y'a bila yɔrɔ min na ka se k'a tɔ k'o laban. Ko kunnafoniyaw kɔnɔna na halisa cogo min na anw ka jamana tajiko gɛlɛya bɛ se ka ban ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen labɔ tajiw la o hukumu kɔnɔna na cakɛda min bɛ yen n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ feerew ma n'o ye DGCCC ye olu kɔni ye sterni 830 bɔɲɔgɔnko u y'o de bisimila an ka jamana kɔnɔna na kunun ayiwa u yɛrɛ ka fɔ la ayiwa polisilakaw ka cɛsiri ka fara olu kan ani douanenakaw olu ka jija tɔnɔ de don nin taji min nana n'a bɛ se sterni 830 ma a bɛna di maliyɛndenw de ma tajiko gɛlɛya min bɛ an kan ka se k'o ban pewu ni maa min ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ waati laban in na ayiwa tajiw sensumayara an ka taji feereyɔrɔw la dɔɔni nka u y'a jira k'a fɔ jamana yɛrɛ n'a lahalaya don nka k'a fɔ ko nin kelen bɛ o tɛ ko nin ye ladum min da o de ye k'a fɔ nin taji ninnu na tila jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ don n'a nataw la a bɛna kɛ sababu ye an ka gɛlɛya caman bɛ yen ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ban. Ayiwa kunun o bɛnna mɛkalo tile gale ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ seleke naani baarakɛlaw bɛ don min ɲɛnamaya wa anw ka jamana fana tɛ to kɔ o ko la san o san a bɛ ɲagali an ka jamana kɔnɔna na yan baarakɛlaw ka lafasali jɛkulu minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnna ni o ye UNTM ye ayiwa ɲinɛnda kɔni u y'o kɛ o ma se ka kɛ i n'a fɔ san tɔw la u b'a kɛ cogo min na ka d'a kan bɛɛ lajɛlen b'u dɔn ni min ye ka kɔrɔ de ye u bɛ ɲagaliw kɛ ka défilés kɛ ayiwa u ka gɛlɛya caman bɛ yen ka da don olu la k'u walawala nka ka kɛ ni jamana yɛrɛ n'a lahalaya ye ɲinɛn kɔni o ma se ka kɛ o de la fɛn min UNTM secrétaire général n'o bɛ tali kɛ Yakuba Kate la ale tun bɔra ka ɲɛbila kuma dɔw fɔ mɔgɔw ye ɲinɛn ta bɛna bila hukumu min kɔnɔna na an ka jɛ ka Yakuba Kate k'ale ka dantigɛlikanw lamɛn. Alhamdulillah ya ni asiri ka fɔ ɲina an ye fɛti minnu kɛ kan ka kɛ an y'u bɛɛ bɔ a ma a faamuyala k'a dɔn k'a fɔ depuis waati la jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ a bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ o ye tiɲɛ nka o ma bali an gɛlɛya bɛ kɛ nin y'a kalo 2 ɲɔgɔn ye k'a fɔ ko an bɛna kɛ festivité an bɛna bɛɛ lajɛlen kɛ agrémentba ye mun ye o ye défilé yan défilé cɛ an bɛ fini minnu commande kɛ ni o bɛ dilan kɛ usine fɛ nka an y'a ye k'a fɔ jamana ye sécurité ko hakɛ dɔ sɔrɔ sisan il faut que n'a kɛ k'i na an bɛ fɛnkɛ yɛrɛ ɲɛkɔrɔla la k'a sɔrɔ a tɛ dɔgɔkun kelen bɔ tiɲɛni caman kana don baarakɛlaw kɔnɔ parce que baarakɛlaw tɛ dɔrɔn anw minnu bɛ an ka bureau kɔnɔ mais baarakɛlaw ye militaire mun fana u sen bɛ baara la force de sécurité baarakɛlaw don donc fɛn y'u sɔrɔ a ye fɛn a bɛ kuma ye baarakɛla bɛɛ lajɛlen sɔrɔ donc n ye nin bɛɛ lajɛlen an ye réunion kɔnɔna na a ye faamuyali kɛ k'a dɔn ka kuma yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ seli bɛ kɛ san o san n'ala y'a si jɔ k'a kɔnɔ n'a mɛ kɛ ɲinan n'ala y'a si jɔ k'a kɔnɔ san wɛrɛ a bɛ kɛ mais an ye labɛn min kɛ o n'a ta bɛn an ko k'a bɔ a ma an bɛ jɛ vraiment tâche bila kɛ ka taa minnu kɔni ntanyana an bɛ dugawu k'u ye minnu fana n'u jɔkɛna an bɛ dugawu kɛ ala kɛ kɛnɛya ala k'u segin kɛnɛya kɔnɔna na a y'a kɛ deli k'a ɲini ɲɔgɔn fɛ an k'an tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo jamana kelen de don an bɛ se ka jamana an bɛ se ka baara cogo min kalan bɛ se ka na cogo min bɛɛ bɛ se ka na cogo min jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ yalasa ɲɛta bɛ se ka sabati cogo min parce que ni kalan ni bɛn bɛ kɛ ɲɛta bɛ gɛlɛya an dun fana n'a ye baarakɛlaw ye n'i y'a tilala kɛ ɲɛ fana baara de kɛra ni baara bɛ kɛ a tɛ se ka tila kɛ ɲɛ donc an bɛ dugawu k'ale sisan ngirigara min bɛ jamana kɔnɔ ala ka ko ala k'a nɔgɔya ala k'a sisan. Ne tun ye Yakuba Kate n'ale de UNTM secrétaire général ka dantigɛlikanw ye ayiwa n balima an sera ka min ka fɔ ka di aw ma k'a daminɛ sibiri tɛmɛnen na ka na bila bi sibiri la o de bɛnna nin ma a bɛɛ lajɛlen laseraw ma Segu Tarawele fɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ juru banbalen tun bɛ Ahmed Jakite fɛ Sylvie Dako ale bɛ YouTube la n'ala ma an ka jɔnya jɔ an na diɲɛ waati wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan k'an da don kunnafoniw na k'u walawala aw ye a kan bɛn.